Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan faw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛnakaw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ta ko 24 kadara kɔnɔna na. Sorasiya kalan école min bɛ yen nɔ ko Prytanée militaire o écoleden kɔrɔw ka jɛkulu Amicale des anciens élèves du Prytanée militaire olu ye dɛmɛba kɛ ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma ni furaw dili a kɛnɛ sigira sen kan base A de la. Kɛnɛ in kan minisiri 2 kun bɛ yen nɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ waleyaw olu minisiri min b'o olu kunna ani lakanako minisiri ka fara mɔgɔba caman wɛrɛw kan minnu bɔra ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka kɛnɛ in ɲɛnamaya. Abdul Karim Sako ani Dramane Mali olu de kun bɛ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la u sera k'an sama fɛn min na an ka jɛ an k'o lajɛ. Amicale des anciens élèves du Prytanée militaire u ye ni kɛnɛ sigi ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo o hukumu na ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana cɛkɛdaw dɔ ma kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka finitigiw. Donbolo kɛnɛ min n'ale de fɛnɛ dɔgɔkun 2 baara kuncɛli ye dɔgɔkun 2 min n'a kun ɲɛsin min joli di ma n'a kɛra sababu ye ka jolibara 479 k'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin an ka cakɛda ma n'o ye Centre national de transfusion sanguine ye. Amicale des anciens élèves du Prytanée militaire olu ka ni hakilila ɲuman ye u y'a ta ka kɛɲɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye a dɛmɛ musaka n'i y'a ta a bɛ tɛ jɔ sefa wari $13 la. Minisiri min ɲɛsinnen don lakana ma o ye kɛnɛ sɔrɔ a n'a baarakɛɲɔgɔn n'o ye minisiri min ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya waleɲumanw o baaraw ma. AEPM ye nin hakilina ta walasa ka jamana ɲɛmaa u jukɔrɔma don ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli baaraw la o min o y'an ka jamana taabolo kɔrɔ dɔ ye. Bara in tako filanan de salo an y'a jate minɛ k'a fɔ mois de solidarité bɛ Mali kɔnɔ ɲinan bɛ kɛ a san 24nan ye. Bon an ko an ka tɔn tɛ se ka to kɛrɛfɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de don. Donc an fana b'an ŋaniya yira ni an se kɛra fura min ye k'o fura di finitigiw ma. An ko finitigiw an ka mɛn sɔrɔsiw ma gendarmew b'a la gardiw b'a la mais policiw fana b'a la ani protection civile mɔgɔw minnu b'a fɔ minnu ma ko pompier. Fura in tilala olu ni ɲɔgɔn cɛ a n'an yɛrɛ ka école kɔrɔ n'o ye Prytanée militaire ye a wari bɛnna CFA wari $13 a n'a tilancɛ. An sera k'o garisigɛ kɛra o de ye k'o di ɲina mais e ko fura di an ka ko in tɛ fura di dɔrɔn ye dɛ joli di b'a la parce que jeli filɛ nin ye n y'a fɔ n ka discours kɔnɔ n ko jeli tɛ san a tɛ dilan yɔrɔ si fɔlɔ siyansi ma s'o ma fɔlɔ jeli bɛ sɔrɔ ni ŋaniya ɲumanw ka jeli di de. Bon anw fana y'a jateminɛ ko komi anw ye kalan kɛ condition ɲɛnamaw na Mali sababuya la école nin sababuya la n'o ye Prytanée militaire ye an ko de Mali de ka juru bɛ anw na sisan n'anw kan ka ko kɛ an bɛ dɔ de sara Mali ka juru la sinon an tɛ se k'a bɛɛ sara. Donc an fana y'a hakilina sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ jeli di malidenw ma parce que jeli tɛ san yɔrɔ tɛ yen. An ka finitigiw olu niyɔrɔ la o dira ministre de la solidarité et de l'action humanitaire fɛ ale ye ni kɛnɛ sigibaw ani dɛmɛkɛbaw fo n'u k'u waleɲuman dɔn k'a yira k'a fɔ nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye a baara la. Prytanée ye min kɛ u nana u ye furaw ni joli ta u y'o de kɛ u jɔyɔrɔ ye mois de la solidarité kɔnɔ nin y'a siɲɛ 2nan ye o ye kunnadiya de ye anw bolo an b'u fo u ye min kɛ fana n'u bɛ tamasiyɛn min di kalanko la anw y'a ɲini Ala fɛ Ala k'o tamasiyɛn kɛ kalanso bɛɛ hakilina tamasiyɛn ye ka maa kɛnɛya i fari la ka kalan d'i ma ka jiwo ɲuman d'i ma k'i fara jamana jɔbaaw kan o ye kunnadiyaba de ye Prytanée b'o de la kabini a daminɛna. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ l'amicale des anciens élèves du Prytanée militaire mɔgɔ 1500 olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ civiliw ni militaires la ni hakilila nin y'a tako filanan ye u fɛ ka fara u dɛmɛbaa jɛkulu ka dɛmɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma pharmacie populaire du Mali ani Centre national de transfusion sanguine. Adamadenya dɛmɛtɔn ONG El Faroukou ye dɛmɛba kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ dɛsɛbagatɔw ma ni musaka dili u ma dɛmɛ in bɛna na ɲɛsin musow ani falatɔw ni yatimɛdenw de ma. Baara in yɛrɛ bɛ don kadara min kɔnɔna na o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo o hukumu kɔnɔna de don. A kɛra ONG El Faroukou yɛrɛ dagayɔrɔ la Amdalaye Ase kɔnɔna na mɔgɔw cayara kosɛbɛ kɛnɛ in kɔnɔ. Amadou Diallo a n'a ka jata la
Fuseni Keita olu de kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Sadio Sidibe bɛna walawalali k'an ye. Octobre kalo Mali jamana kɔnɔ o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye. O wulikajɔ kɔnɔna na fɛn min ye ONG Alifaruku ye a n'a jɛɲɔgɔnw ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma kɔnɔna na. U ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin yatimɛden maa 1,249 ma. O dɛmɛ musaka bɛ t'i jɔ $2,249 n'a kunkanfɛn. Ɲɔgɔn dɛmɛ k'a lase maa minnu n'u bangebaga cɛmanw fatura. Siga t'a la an bɛ kalo min na dɔnnen don k'a fɔ jamana ye kalo in kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye. O de kama ONG Alifaruku fana san o san ni kalo in sera an bɛ dɛmɛw kɛ k'a lase mɔgɔ ma mɔgɔ minnu dɛmɛw ka kan. O de kama bi an bɛ mois d'octobre tile 20 la an ye maa 1,000 ani maa 300 ɲɔgɔn na n'o ye denmisɛnninw ye minnu faw tanyana ka dɛmɛ dɔ ta k'olu sɛgɛrɛ. O dɛmɛ in an y'a fɔ an ko dɛmɛ in bakurubaya la $1,200,000 ani $50,000 nka maaw tɛ kelen ye dɛmɛ in na ka d'a kan dɛmɛ in bɛ di a bɛ di en fonction bɛɛ dɛmɛ min sɔrɔ. Donc i b'a sɔrɔ o de kama an ko maa dɔ bɛ yen famille dɔ bɛ yen olu ye $1,100,000 ko sɔrɔ i b'a sɔrɔ olu mɔgɔw ka ca mɔgɔ 6 de bɛ o famille la. Donc a bɛ dɛmɛ in bɛ di o cogoya de la pour que k'u dɛmɛ u ka se ka denw ka kalansaraw sara u ka denw ka école minɛnw sara. Nin dɛmɛ kɛra ka se yatimɛden minnu ma u y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila ka dugawu caman kɛ ka ɲɛsin ONG Alifaruku ye a n'a jɛɲɔgɔnw ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma kɔnɔna na. Jamana cakɛdaw minnu ka baaraw bɛnnen don yatimɛdenw kunkanko ɲɛnabɔli ma u ka dantigɛliw la u ye walimadɔn fɔli kɛ ka ɲɛsin ONG Alifaruku ma a n'a cakɛɲɔgɔnw. U y'an dɛmɛ d'an na a diyara an ye a bonyana ma u sara t'anw bolo u sara bɛ Ala de bolo. An b'a ɲɛmɔgɔ fo an b'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo u ni ce u ka cɛsiri la a diyara an ye a bonyana ma nka denba caman kilikila bi dɛ nka Ala ye masa min dayɛlɛli masa don hinɛ masa don a se bɛ Ala ye a ka da wɛrɛ yɛlɛ an ye min tɛ nin ye n'o tɛ kɔni u se ko k'an ye dɛ san 8 denmisɛnninw an bɛ dɛmɛ saki bɛ d'an ma fini bɛ d'an ma balo bɛ d'an ma fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ d'an ma an b'u fo u ni ce u ni baraji. A ko ni n sera kɛnɛ in kan yan nɔ a tun ka d'a ye a yɛrɛ ka se yan bi parce que ONG Alifaruku bɛ ka baara fɛn fɛn kɛla bi a bɛ k'ale de dɛmɛ n'a ka baara la parce que ale de bi yan ka musow dɛmɛ ni degun bɛ musow kan o y'ale de ka baara ye ni degun bɛ denmisɛnninw kan ale de ka baara don a k'u dɛmɛ mais ni ONG Alifaruku de bɛ ka dɛmɛ di la nin dɛmɛ kalo in na kuma fosi t'ale da k'a f'u ma k'u ni ce k'u ni baraji Ala de bɛ se k'u sara a tun ka d'a yɛrɛ ye a ka se yan bi mais activités caman de b'a bolo o de kosɔn a ma se ka yan sɔrɔ sinon nin kɛnɛ in tun ka d'a ye sɔgɔmada in na ka na bonya kɛ mɔgɔ b'ale dɛmɛ k'a ka doni jigin kuma t'ale da ko k'o tigi remercier donc a bɛ dugawu de kɛ halisa u bɛ baara min na Ala k'u bolo mɛn a baara la halisa san o san u bɛ dɛmɛ min kɛ Ala ka caman fara a dɛmɛ in kan yarabi yama aya minnu bɛ kɛnɛ kan fana n'u bɛna dɛmɛ sɔrɔ dɛmɛ in bɛ d'aw ma min kama ka denmisɛnninw dɛmɛ parce que an bɛ kɛnɛ kan denmisɛnnin caman bɛ yan nɔ ni min fa tɛ yen i b'a sɔrɔ o ba tɛ yen ou bien a fila si tɛ yen aya muso minnu bɛ kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen nɔ u cɛw tɛ yen nɔ donc a bɛ dugawu kɛ dɛmɛ in bɛ d'aw ma kun min kama a ka dɛmɛ in di o yɔrɔ la pour que ONG Alifaruku bɛ ka baara min kɛla a yɔrɔ ka se ka ye. Dugawu o de kɛra ka kɛnɛ in kuncɛ. K'a daminɛ octobre kalo tile 15 la ka taa bila a tile 19 na Centre de formation pratique et forestière la Tabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ programme Jeux de Fort 2 a kun ye kalanbulon dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin a ka baarakɛla dɔw ani a baarakɛɲɔgɔn dɔw ma walasa ka se ka olu ka dɔnniw kankuruya ka ɲɛsin kasara kunbɛcogo la ani kasara mana na a kan ka ladilan cogoya minnu na kalan in bolila o de kan. Samayira Sanogo ani Seydou Ɲare Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛngu ka sɔrɔlenw lajɛ. Mali ye Saheli jamana ye min ni gɛlɛya caman b'a kan e n'a fɔ jiriko gɛlɛya ani waati yɛlɛmaw olu minnu bɛ se ka bila Ala ka latigɛ kɔnɔna na o kɔfɛ gɛlɛya wɛrɛ caman b'a kan min bɛ tali kɛ buna adamaden ka kɛwalew la ka ɲɛsin jiriw ma walasa ka se ka fu siri o gɛlɛya ninnu na a ka kan mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛ ta ka ɲɛsin jiriw lakanani ma ka olu ka dɔntaw kanhɔrɔya walasa o ka se ka wulikajɔw caya ka ɲɛsin ɲɛnamaya kisili ma. Donc formation homo kono anye ansensi fɛn bakuruba 9 de kan ou bien 10 n'a fɔ ko module donc fɛn bakuruba fɔlɔ avec ko anye min ta définition des concepts clés utilisés en gestion des catastrophes o kɔrɔ ye min ye n'a yɛrɛ y'a kasarakɛla ta ka jatɛmɛ k'an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna i b'a sɔrɔ baarakɛda caman bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ u ka dɔnnitaw tɛ kelen donc diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san dɔ la ka taa Japon ka taa sigi ka hakilina dɔ fara an kan
mɔgɔ mɔgɔ ko ko i bɛ baara kɛ kasara kɛnɛ kɔnɔ fo ka se ka jɛ ka hakilila kelen de sɔrɔ o de y'a to u ye document dɔ de gafe dɔ labɛn k'o tɔgɔ kɛ définition des concepts clés utilisés en gestion de catastrophe o gafe min ɲɛsinnen don ka baara de bɛ kɛ kasara kɛnɛ kɔnɔ kunnafoni bɛ mɔgɔw ka farati fɛn dɔ de kan o de y'a to u bɛnna gafe de kan k'o bila sen kan donc o y'an ka baara fɔlɔ hokumu kɔnɔ de baara filanan ɲɛsinna fɛn jumɛn ma o ye k'a yɛrɛ yira kasara kɛlɛ yɛrɛ a daminɛna waati jumɛn na depuis a daminɛna san jumɛn na baara jumɛn de kɛla n'a bɛ fɔ ma ko introduction au concept introduction à la gestion des catastrophes hokumu kɔnɔ la an y'a ye kasara kɛlɛ yɛrɛ kɛra suguya jeli de bɛ yen an ye kasara suguya bakuruba 2 de bɛ yen bakuruba fɔlɔ o ye kasara min bɛ ala yɛrɛ ka kɛ de ye n'a fɔ ma ko le risque d'origine naturelle o adamaden sen t'o la o ye ala yɛrɛ ka force de ye filanan o kasara dɔ le min bɛ to adamaden ka baara kɛtaw la kasara bɛ nɔ de kɔnɔ n'a fɔ ma ko le risque d'origine anthropique ni baara in kun kan ka kɛ ka d'a kan a ye caman de fara anw ka dɔnta kan gɛlɛya minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka jiriw sɔrɔ anw na kɛ sababu siɲɛ wɛrɛ ka caman bɔ olu la ka d'a kan an ye camanba de faamuya a baara ninnu hukumu kɔnɔna na. nin ye hakilila projet in tako filanan ye ZDFOR ka projet tako filanan de ye i y'a faamu hakilila o de don donc nin sen na u bɛ mɔgɔw wele o tɛ eaux et forêts kelen ye agent o agent minnu bɛ baara kɛ en tout cas kungoda lakanani na a kɛra sɛnɛ ye a kɛra baganmaraw nasara ye y'a ye wa hali adamadenw minnu bɛ adamadenw lakana an'u bolofɛnw lakana olu bɛɛ lajɛlen u y'an bɛɛ de wele ka na nin kunnafoni kɛnɛ kan ka na gɛlɛya bɛ se ka adamaden minnu sɔrɔ u sigidaw la ka daminɛ dugubaw kɔnɔna ma ka taa bila hali an ka dugumisɛnninw kɔnɔna na gɛlɛya o gɛlɛya n'o bɛ se k'an sɔrɔ ka daminɛ jaw ma ka taa bila tɔn ka kɛlɛli la ka na bila ji ni ji caman nana ji o fana bɛ se ka kɛlɛli kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw la donc fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ ka ɲɛsin olu ma atelier in tun bɛ tali kɛ n'olu de ye quoi. An ye vraiment faamuya min sɔrɔla a b'a to vraiment an ka se ka ɲɛbila kɛ kojuguw nata la i n'a fɔ tasumaw jibaw ni sanba nana ni ji bɛ wala ka taa dugu mɔgɔw fɛ vraiment formation tun b'o de kan an bɛ se ka ɲɛbila sɔrɔ cogo min na ni a fɛn nana ka vraiment nɔgɔya don vraiment minnu kasara ye minnu sɔrɔ. an ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara in min tun bɛ a siɲɛ 29nan na a kɛra sababu ka mɔgɔ 35 ɲɔgɔnna kafo minnu ka baara bɛnnen bɛ jiriw yiriwali ma fɔ ka se ɲɛnamaya lakanani ma ka bɔ an ka marayɔrɔ dɔw la i n'a fɔ Kayi, Kulikoro, Sikaso, Segu, Mopti ani Bamakɔ faaba kɔnɔna na. Musa Jara ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Zege ingénieur don mansimafɛnw olu ɲɛdɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la électronique ani technologie a y'a ka sanfɛ kalanw kɛ Algérie jamana de kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la drone o ɲɛdɔn kalan na ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye Mali jamana kɔnɔ yan nɔ Mali jamana kɔnɔdenw na min ni o cɛsirilen don drone dilan fɛ a si bɛ t'i jɔ san 25 de la Kayi ka den don yɛlɛmani cercle la drone yɛrɛ bɛ dilan cogo di nafa jumɛn de bɛ se ka ye drone ko la ani a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka na ni degun minnu ye o ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jaabi barodasigi kɔnɔna na min tɛmɛna Zege ani Sadio Sidibe ni a ka jata la Ibrahim Kulibali fɛ an ka jɛ an k'olu lajɛ. Kun jumɛn ye n bila ka drone dilan n y'a jateminɛ k'a fɔ bi mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛ kalan kɛ i kan ka kalan kɛ k'i hakili jigin i ka jamana de la i bɛ se ka nafa min lase a ma n'i y'an ka jamana ta bi k'a lajɛ depuis san damadamani fɛn min ye ayiwa sa kɛlɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ caman bɛ yen nɔ binganiw bɛ to la ka kɛ drone dun ye fɛn ye a bɛ se ka an ka sɔrɔsiw an ka tentugu a bɛ se ka jamana dɛmɛ ka o fɛn ninnu kɛlɛ n'i ye an ka jamana ta fana i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la sɛnɛ bɛ daba de la sɛnɛ kɛlen bɛ ka jɔyɔrɔba de ta fɛn min anw yɛrɛ ka adamadenya n'an ka ɲɛtaa la ayiwa fɛn min ye drone ye a bɛ se ka dɛmɛ kɛ o cadre fana kɔnɔna la donc o hakilina ninnu de ye ne bila ka drone dilan mɔgɔ caman bɛ sɔn ka ɲininkali kɛ ko drone yɛrɛ ye mun fɛn ye ayiwa drone ye pankuru de ye pankuru fitinin don ni a bɛ fɔ a ma nanzarakan na ko avion nka ale ye avion min ani avion tɔw tɛ kelen ye sabu maa ti don ale kɔnɔ ka ale boli nka i bɛ ale programmer de ale bi wuli a yɛrɛ ma i b'a fɛ a ka wuli ka taa yɔrɔ min na a bɛ taa yɛrɛ ma ka sɔrɔ maa ma don a kɔnɔ k'a boli c'est à dire que a bɛ se yen nɔ i b'a fɛ a ka ci min kɛ a bɛ o ci kɛ a bɛ segin ni a yɛrɛ n'a ka di ye fana i b'a bila ka taga ci la sanfɛ k'a fɔ a ka ja dɔw ta walima ka ja dɔw filmer ka olu ci i ma ayiwa e bɛ a programmer ordinateur de la
ko o instruction d'a ma e bɛ cikan mun di ale ma ordinateur la ale bɛ wuli ka taa o cikan ɲɛnabɔ ka n'o di e ma n'a tilala a bɛ segin a yɛrɛ ma kilomètre hakɛ a bɛ se ka mun kɛ par exemple n bɛ misali ta ne ye drone min dilan Algérie drone nin n y'a tɔgɔ da ko drone Maliba ale batterie 2 de bɛ a la batterie kelen na bɛɛ lajɛlen bɛ heure 1 ani minute 30 kɛ donc n y'o fara ɲɔgɔn kan o ye heure 3 ye o heure 3 kɔnɔna la ale bɛ se ka kilomètre 120 de boli bon heure 3 kɔnɔna la a bɛ se ka kilomètre 120 boli o b'a jira k'a fɔ ni e mɔgɔ min ni se bɛ e ye ka batterie san batterie min ni ale bɛ se ka heure 10 kɛ o kɔrɔ i ka drone bɛ se ka c'est à dire kilomètre hakɛ min boli o ka ca ni kilomètre 120 ye tuguni donc ni ye mɔgɔ min se b'i ye n'i sera ka c'est à dire batterie ɲini mun bɛ se ka heure 20 kɛ donc o b'a jira k'a fɔ a bɛ se ka di c'est à dire que plus batterie autonomie ka bon plus drone bɛ se ka kilomètre min boli o fana ka ca an bɛ don min na i ko bi ne yɛrɛ n bɛ ka ɲinini dɔw kɛ comment dirais-je Bamakɔ yan nɔ n bɛ ka recherche kɛ yan nɔ technologie ko ta fan fɛ parce que n bɛ k'a ye k'a fɔ n'i y'an ka jamana ta i b'a ye k'a fɔ tile bɛ bɔ yan kosɛbɛ ni tile bɛ bɔ yan nɔ o kɔrɔ n'i sera ka drone dɔ dilan ka panneau dɔ bila a sanfɛ yanni k'a fɔ k'i bɛ taa batterie san ko batterie k'a charger n'i sera ka panneau bila panneau min bɛ ka drone charger drone min ka to ka baara kɛ a bɛ ka baara kɛ nka a bɛ ka charger ka taa fɛ tuguni o kɔni o ye courant kɔtigɛbali o donc hali comment dirais-je a bɛ se ka tile kelen journée kɛ baara la sanfɛ Chine jamana kan bɛɛ b'a dɔn ko Chine jama ka ca population ka ca yen donc n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen ka i ka mobili sɔrɔ o yɛrɛ o y'a damana embouteillage donc olu ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ bi olu ye drone dɔw de dilan a bɛ f'o ma ko drone taxi c'est à dire que e bɛ don drone kɔnɔ drone nin kɔnɔna la mɔgɔ 3 de bɛ se ka don a kɔnɔ a cayalen ba ye mɔgɔ 3 ye ni aw donna sisan nɔ donc maintenant aw bɛ taa yɔrɔ min na aw bɛ o sɛbɛn aw bɛ o valider donc maintenant drone bɛ wuli ni aw ye ka taa aw jigin nka n'aw sera drone tɛ dayɛlɛ dɛ aw kan ka wari min sara a b'o bɔ tableau sanfɛ ni aw y'o wari glisser i n'a fɔ guichet automatique bɛ cogoya min na i b'o wari glisser ka don en ce moment drone bɛ sɔrɔ ka dayɛlɛ tant que aw ma wari di a tɛ dayɛlɛ aw ka bɔ c'est comme a robolama de don n y'a ye bibi na fana c'est à dire que ɲɛnajɛba dɔw bɛ yen tellement que a jama ka ca i n'a fɔ fɛn min ye guide yɛrɛ fɛn min ye Cheikh Cherif Ousmane Madani Aidara ale ka mawludi bɛɛ b'a dɔn o jama ka ca fo ka taa fɔ a ka ca donc drone de bɛ se ka to sanfɛ ka se ka image ɲɛnamaw ta k'o qualité di sinon ni mɔgɔw k'i bɛ to duguma ka filmeli kɛ a bɛ se ka kɛ i tɛ se k'o sɔrɔ drone bɛ se k'i to sanfɛ fana ka jateminɛ kɛ k'a fɔ bon nin stade in kɔnɔna la ni jama hakɛ de bɛ yan nɔ o technologie bɛ yen nɔ a b'a compter ni jama hakɛ ye nin nombre hakɛ in de don wa n'a y'a compter a bɛ taa sɔrɔ o de don o bɛɛ y'a importance ye n'o bɔra yen fɛn min ye kɛlɛko ta fan fɛ drone in bɛ se ka taa a bɛ se ka sɔrɔsiw dɛmɛ sabu a bɛ se ka taa c'est à dire que kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ ani jugu minnu bɛ ɲɔgɔn na a bɛ se ka taa sanfɛ a bɛ olu jaw ta kɛlɛkɛminɛn minnu b'u bolo u ka position bɛ cogoya min na mɔgɔ hakɛ joli don a b'o information ta k'o ci an ma donc o bɛ se ka sɔrɔsiw fana dɛmɛ donc drone ɲɛci ka ca nka fɛn o fɛn n'a ɲɛci ka ca a bɛ se ka kɔlɔlɔ fana causer kɔlɔlɔ dɔw bɛ se ka kɛ drone na a kɔlɔlɔ n bɛ misali 2 di ma a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye mun ye c'est que drone i bɛ se ka bombe k'a la n'i ye bombe k'a la ordinateur la i b'a fɔ a ye n'i sera nin yɔrɔ in na dɔrɔn i ka bombe bila ka jigin a bɛ se k'o baara kɛ i n'a fɔ mun ɲɔgɔnna kɛra u tun bɛna Venezuela président faga cogoya min na Venezuela président a tɛ tɛmɛ kalo 6 kan fɛn min ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ani minnu man di olu ye drone dɔw ta ka bombe k'a la ka drone lawuli o y'a sɔrɔ président kan ka discours kɛ stade dɔ de kɔnɔ donc k'a fɔ a ye n'a sera stade la président kan ka discours kɛ yɔrɔ min na n'a n'o tɔ tora mètre 5 ye dɔrɔn a ka drone fili président kan a ka segin donc o tun bɛna président faga ten drone fɔlɔ min dilanna halisa a bɛ Algérie parce que drone nin dilannen n ka karamɔgɔ dɔ tora drone ni manipulation na donc a tɛmɛna Algériens ka camp militaire dɔ sanfɛ alors que an kɛlen bɛ ka caméra min bila drone na caméra Russiw ka caméra dilannen don a puissance ka ɲi trop a bɛ se k'a to mètre 600 sanfɛ ka ja ta ani kumakan a b'a to fo sanfɛla la i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ duguma olu bɛ ka kuma fɛ a bɛ k'o ja ta a bɛ k'o kumakan fana donc a bɛ se ka espionnage kɛ donc a kɛra u kɔnɔ k'an tun bɛ k'u espionner donc u ye drone minɛ drone bloquera o hukumu kɔnɔna la nka n y'a jira an ka jamana ɲɛmaaw la n'u bɛ se ka dadɔn kuma kɛ a la walasa an bɛ se ka drone in sɔrɔ cogoya min na k'a di fɛn min ye an ka Mali sɔrɔsiw ma fu falaki wari kama tɛ dɛ fu falaki parce que fasoden ɲumanya ye fɛn dɔ ye n'an fɛn fɛn seko ye min n'an sera k'o kɛ jamana bɛ taa ɲɛ o hukumu de kɔnɔ o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Alhamidu Badini ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu lajɛ La Guinée Conakry jamana kono ka sanga ni mafawali mun kɛra septembre kalo tile 28 san 2009 jamana kiriko ministri n'ale tɔgɔ Sheikh Sako a ye kunnafoli di kɛnɛ dɔ sigi sen kan jumadon walasa ka ɲɛfɔli kɛ yɔrɔ la kiri bɛna tigɛ yɔrɔ mun na a n'a musaka ko kun kan hakilina jigila septembre kalo tile 28 san 2009 mun ye maa 157 o de bɔnɛnɛw ni na Conakry dolantan tɛnɛ kɔnɔ k'a sabu kɛ olu tun bɛ maaw cɛla minnu ma jɛn n'a ye cogo si ko Musa Dadis Kamara k'i kan bɔ fanga nɔfɛ Guinée Conakry jamana kiriko ministri ka dantigɛliw kɔnɔ a y'a jira ko sinemaso mun bɛ n'a bɛ wele ko Cinéma Liberté ko kiri na tigɛ o yɔrɔ la wa fɛn mun y'a musaka ko ye La Guinée wari miliyari 78 a n'a kun kan fɛn o n'a don a da fɛ mun ye Guinée Conakry jamanadenw ye o caman kun sigilen don ka nin waati kɔnɔ yaasa tiɲɛ ka dɔn wa kamanagan kelen mun tora o de ye k'a fɔ ko kiri dɔ ma se ka dɔn hali sisan
Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame a ye gouvernement kura sigi sen kan jumadon octobre kalo tile 19 yɛlɛmaba 2 o de bɛ nin gouvernement kura in na bawo mun ye Rwanda ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnɛbɔli minisiri fo ka taa bila jamana lakandako minisiri la olu sen tɛ nin gouvernement kura in na. Ni gouvernement kura mun sigila sen kan Rwanda jamana ɲɛma fɛ a minisiriw hakɛ tɛ gouvernement kɔrɔlen t'a bɔ bawo kɔrɔlen minisiri 31 de tun b'u la nka ni gouvernement kura minisiri maa 26 ye wa yɛlɛmaba mun bɛ nin gouvernement kura in na ni tomi bɛ se ka sigi a kan o de ye i n'a fɔ Ethiopie jamana bɔra k'a kɛ kɔsa in na cogo min na Rwanda jamana ka nin gouvernement kura in na cɛw ani musow hakɛ bɛɛ ye kelen n'o bɛ Rwanda kɛ jamana filanan ye Afrique jamana mun gouvernement kɔnɔ cɛw ni musow hakɛ bɛɛ ye kelen minisiri 2 mun n'olu sen tɛna ye nin gouvernement kura in na n'a fɔlɔ ye Rwanda ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnɛbɔli minisiri n'ale tɔgɔ ye Louise Mushikiwabo a sen tɛna ye nin gouvernement kura in na k'a sabu kɛ kɔsa in na diɲɛ jamana minnu jɛlen don faransɛkan na n'o bɛ wele OIF o ɲɛmaya tara ka kalifa ale ma wa maa filanan mun sen ma ye nin gouvernement kura in na o ye jamana lakandako minisiri ye n'ale tɔgɔ ye James Kabarebe wa ni maa 2 bɛɛ tun bɛ Rwanda gouvernement kɔnɔ kabini san caman mun ye jamana lakandako minisiri ye ale ye Paul Kagame masurunama ye kabini maa ba yirika fagala Rwanda jamana kɔnɔ waati minnu na nka hali n'a sen tɛ nin gouvernement kura in na a na to Paul Kagame kɛrɛfɛ ni ka kɛ a ladiba dɔ ye jamana lakandako kun kan. Centrafrique jamanaden min tun y'u faso bila ka sabu kɛ basigibaliya ye ni ka taa sigi Congo jumadon octobre kalo tile 19 maa 300 ni maa 20 olu cɛla o de ye dancɛ tigɛ ni ka segin u faso la diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies o bolofara mun ka ca bɛɛlen don tungarakew kunkanko ɲɛnɛbɔli ma n'a bɛ wele HCR o de kɛlen don ka wulikajɔw boloda walasa Centrafrique jamanaden minnu sigilen don Congo n'a ka di u ye ka sigi u faso la ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u ma hakilina jigila Centrafrique jamanaden maa ba 32 o de tun y'u faso bila k'a sabu kɛ siya kɛlɛ ye ni ka taa sigi Congo jamana kɔnɔ wa o cɛla mun ye maa ba 3 ye olu tun y'a laɲini ni ka segin o faso la HCR ka dɛmɛ kɔnɔ maa 2,288 olu seginna Centrafrique jamana kɔnɔ wa wulikajɔw bolodalen don hali san walasa caman ka se ka sigi u faso la bawo u dɔw ka fɔ la mun ye basigi ye o sabatilen don Centrafrique jamana kɔnɔ an bɛ waati min na ko san o de kama o kɛlen don k'a laɲini ni ka segin u faso la. Faransi jamana na to Burkina kɛrɛfɛ banbaciya wale kɛlɛli kosɔn ni de kɛra dakuruɲɛ ye mun bɔra Faransi jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnɛbɔli minisiri yɔrɔ a ka taama sen fɛ octobre kalo tile 19 Burkina Faso jamana kɔnɔ Jean-Yves Le Drian ka fara Burkina Faso ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnɛbɔli minisiri Alpha Bari o ye denmisɛnninw tɔgɔlaso dɔ dayɛlɛ jumadon Burkina Faso jamana kɔnɔ ni k'a tɔgɔ da La Ruche ni so dayɛlɛli bɛ layidu timɛ ko fɔ layidu mun taara Faransi jamana ɲɛma fɛ Emmanuel Macron a ka taama dɔ sen fɛ Burkina ni kumaɲɔgɔnya kun tɛmɛna ani Burkina sanfɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ Université Kizerbo kɔnɔ a ka dantigɛlikanw na Emmanuel Macron tun y'a jira k'a dalen don Burkina denmisɛnninlakaw na ko wa Faransi jamana n'a jɛniyɔrɔ fin dɛmɛna walasa denmisɛnninw ka ɲɛta baaraw ka se ka boloda n'o dɔ ye nin so kɛrɛnkɛrɛnni jɔli o tɔgɔ la Jean-Yves Le Drian ka taama Burkina Faso jamana kɔnɔ a bɛ don kadara mun kɔnɔ fana o de ye k'a fɔ ko Burkina Faso jamana kuntigi Roch-Marc Christian Kabore ale kan ka taa Faransi jamana kan décembre kalo tile 17 nata walasa ka taa masala ni Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye Burkina Faso lakanda kun kan bawo banbaciya wale talen don ka ni jamana fana sɛgɛrɛ kabini marisi kalo san 2015 kɔnɔ. Maka jamana y'a jira k'a fɔ ko kunnafolidila n'a tɔgɔ ye Jamal Khashoggi n'ale tununa kabini tile 18 k'a fagala Turki jamana kɔnɔ Maka jamana lasigiden so mun bɛ Istanbul k'a fagara o so de kɔnɔ Arabie Saoudite procureur général n'ale tɔgɔ ye Sheikh Al-Mojib a ka laseliw kɔnɔ a y'a jira ko mankan dɔ de tɛmɛna ni kunnafolidila in ani Maka jamana lasigiden so baarakɛla dɔw ni ɲɔgɔn cɛ mankan mun n'a kun taara cɛ kɛlɛ la ni kunnafolidila in nin tora a la nka sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ wɛrɛ ka fɔ la n'ale tɔgɔ ye Ali Shiabi wa Maka jamana den dɔ de fana ale y'a jira ko ni kunnafolidila in n'a bɛ wele Jamal Khashoggi k'a ma faga k'a sabu kɛ kɛlɛ ko nka o y'a ɲɛnɛma minɛ ni ka fiɲɛ tigɛ a la k'o de kɛra sabu ye jalaki talen don ka maa 2 de sɛgɛrɛ nin ko in na a ma fɔlɔ o ye Maka jamana gundo kunnafoliko baarakɛla dɔ ye n'ale tɔgɔ ye Ahmad Al-Shari maa filanan ale tɔgɔ ye Saoud Al-Katani wa ale ye conseiller ye Maka masaya soba kɔnɔ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ciya kɔ ɲamadali la ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na lasili nata an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔ aw k'an bɛɛ sani o cɛ.